ni ACSA ko an kan ka dugukolo o tuma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn inshallah muru k'a fɔ ko ni an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan fo k'a ɲɛ bi ye ntɛnɛn duwa kun daminɛ don an bɛ dugawu kɛ masa Alahu Taala ya Rabbi Ala ka duwa kun Ala ka labanko ɲuman d'a ma amin Ala ka kayira d'a ma amin Ala ka bonya d'a ma amin Ala ka karama d'a ma ya Rabbi muru Ala ka jamana in basigi amin jamana in den bɛ yɔrɔ o yɔrɔ muru an ka bɛn kosɛbɛ n'an bɛn na ni Ala sɔnna ma an ka ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye o kuma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ n'a ka kan mɛ k'a fɔ wasolonkaw ye ko k'u ni sɔgɔma parce que wasolonkaw ka ca yan bi Umaru Baro Sidibe ale ni Isa Kaba an ka foli b'u ye an ka foli b'u ye nin lamɔgɔ ye an dɔgɔkɛ sɛbɛw don an dɔgɔkɛ sɛbɛw don k'u fo k'u waleɲuman dɔn n'a ka kan i dɔgɔkɛw bɛ se dɔn na dɛ donc maa kelen ti dɔ kɛ koyi sabu funankɛnɛya yɛrɛ la ni m'o fɛ dɔw fana kɛ ka tɛmɛ a bɛ to i ma kunba ye a bɛ to i ma kunba ye k'u ka a kɛ hali bi voilà ni dɔnse b'i bolo ba kɛnɛya b'i la dɔn kɛ mais Adel latigɛ maanifin ka latigɛ kundamani ka so bon Adel tun bɛ ka kuma dɔ fɔ bi sɔgɔmada na Batoma ma kɔni ma bon ne kɔni tun bɛ ka kuma in jate minɛ est ce que parce que a ko Batoma ya ko a fari bɛ chauffer kuma dɔ la fɛnw kasa man d'a nun na bon ya alhamdulillah alhamdulillah hali tuma dɔ la ni dimina dusu bɛ bɔ a yɛrɛ ma quoi o bɛɛ bɛ kɛ o tuma dɔw la maa t'i cogo la kuma bɛɛ dɛ maa t'i cogo la kuma bɛɛ jango sisan waati ninnu na u ka waatiw don an ka farafin pali bɛ yen pali français bɛ yen tubabu pali bɛ yen farafin pali bɛ yen nin bɛɛ bɛ sen na sisan Adel de tun bɛ k'a fɔ dɛ ne den dun a ka kuma fɔ a ka kuma kolon fɔ o man ca dɛ n t'a dɔn n'a ye yɛrɛ a man ca tɛ dɛ n t'a dɔn n'a ye n'i y'a ye ka min kɔni fɔ kɔni sɔɔni sigilen don Ala ka kunaja Ala ka sababu ɲuman na baro Awa Tabili Ture ale bɛ réalisation na Batoma Kane kosɛbɛ Madame Bare ale bɛ nɛgɛw karafe la ko parfum kasa man d'a ye a man d'a ye hali a tɛ na ninnu ni na ninnu tobi a t'o si kasa fɛ n'a tora ka tigɛrɛ kɛ kasa ma a man d'a ye kuma tɛ fɔ ko i ma Boro Boubacar Jarabad ale bɛ debu la Jamadugu tun b'o kɛ fa ale bɛ k'an kɔlɔsi Kuyate Awa Keita ka maaw bisimila min marketing na Mandaw Madu Tamura ka taa se Zakari Fɔnba an b'a fɔ directeur télé directeur ka taa se Elhaji Markacɛ Ndaw ma min ye Elhaji Papa Balo muru baara taabolo ye nin ye ani i yɛrɛ i ka kamalenni n'o ye Daki ye Daki kɔni an ka foli b'a ye foli b'a ye boro ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i yɛrɛ man tɔɔrɔ si tɛ i yɛrɛ la an bɛ Ala tanu nin sanga in na Tasa ka kɛnɛ baasi t'a la e ka ne ko a bɛ n kɔnɔ ko Lajɔsu Amin kɛ baasi t'a la baasi t'u si la awɔ i buramuso don i buramuso tɛ Lajɔsi fɛ yen sa nka n b'a dɔn baasi tɛ Tata la baasi tɛ Tata la muso minɛ ko ka ɲi Amin ka kɛnɛ man tɔɔrɔ si t'a la kɔni alhamdulillah marhabani tabarakallah boro hali bi ka denba bɛɛ lajɛlen fo min ye Ala an dɔgɔkɛ min d'an bonya n'o ye Maya ka janjoni janjo masa kɔnɔfurubani wallahi i b'a fɔ ko i bɛ nin tile de fɛ dɔn n b'a dɔn kojugu basani ne b'ale dɔn kojugu dɔw ko tile de fɛ dɔw ko tile bɛ ten bamanankan b'a fɔ yɔrɔ farida wallahi Ala kosɔn aw bɛ Bɛlɛdugu awɔ aw b'a fɔ ko tile de fɛ awɔ kɛ an t'an sɔrɔ danfɛlɛ ka taa se min ye Lajɔsuma mori kandu bɛɛ lajɛlen fo n'a ka kan min ye Sanafaw ka madamu Fati Fati Kaya kelen pe Guichet unique Fati unique kelen pe Madame Bamba kelen Sanafaw ka madame kelen pe a bɛ cogo di
baasi tɛ yen nɔ ba ye ne denmisɛnw ka kɛnɛ an sigi ɲɔgɔn don alhamdulilayi Yusu sigi kun ye kunnafoni ko ye nka yan'an ka don fara ɲɔgɔn kan foli an b'o da i ta in kan ka kanubaa jama fo faso kɔnɔ ani faso kɔ kan ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ don i k'a dɔn k'a fɔ éducateur renouveau i k'a dɔn an bɛ don ale jabala la alu ndaw n'a ka cɛdenw bɛ an bɛ foli k'u ye ka don i k'a dɔn renouveau imprime Mamadu Sogoba n'a ka jamakulu fana bɛ an bɛ foli k'olu ye ka foli kɛ i k'a dɔn suya kolɛtigiw olu ka ɲɛmaayaso maaw ye Gi Mɛlɛkɛni ani k'a dɔn k'a fɔ Bouakari Sako plaisir n'an y'olu ka foli kɛ foli an b'a ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma Mbezie Burama Kɔnɛ ale ni Ture u n'u ka jamakulu fana bɛ yen ɔ n'an y'olu bɛɛ fo an b'a fɔ ko bɛɛ k'i bisimila ka Jabaru masa tanu k'a barikada ka Rasulu waleɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ma Ala k'o jidi a kan an masaw bɛ fo sara t'an bolo ka d'u ma foli ni tanu waleɲuman dɔn kɔ Yusu an bɛ laban ka dugawu kɛ Ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw ban ka jidi kɛ lafiyaw la foyi de ka n'u sɔrɔ min b'u tɔɔrɔ tun an se de tɛ nɔ tɛ o ti kɛ Yusu minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali Ala ka nɔgɔya olu n'an ka banbaatɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ye kanubaa jama an y'a fɔ n ko dan t'u la faso kɔnɔ ani faso kɔ kan kɔrɔsɔni beleke o lajɛ kun ye fɛn min ye kunnafoni ko don o fana caman b'anw bolo yan fɔ k'a ɲɔkuru sɔɔri a lase kuma sera ko bɛɛ k'i bisimila kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman ka nɔgɔya olu ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya anw ye suya kɔrɔtigiw k'a ma bɛn k'a cari ani nɛgɛsu jurutigi Ala k'o nɔgɔya u ye ko bɛɛ k'i bisimila Saha Moro o kuma kun fɔlɔ n y'a d'i ma ayiwa Yusu n'i y'a di ne ma ne b'a ta ni y'a ta an b'a minɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni Nouvelle Horizon ye Nouvelle Horizon ale kɛn bɛ ka i k'a dɔn kunnafoni da an tulo kan bi u ko min ma ko ka i k'a dɔn se k'o bila i k'a dɔn k'a fɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ dondoliso la ani i k'a dɔn ka se bila i k'a dɔn duguminɛso la k'a tan ka yɛrɛ kɛ o baara minnu bɛ sen na ko wulikajɔ kɛlen don an ka polisilakaw fɛ polisi national k'u ye i k'a dɔn maa 178 u y'olu cɔmi u ka wulikajɔ dɔw senfɛ Yusu Fatumata i k'a dɔn Boba Dumbiya Fatumata Dumbiya de ye nin fatiri Nouvelle Horizon kɔnɔ bi a ko min ye i k'a dɔn ka don kadara kɔnɔ min n'u b'a fɔ o ma ko opération coup de poing dans la fourmilière n'o ye polisiw ka wulikajɔ ye cɛsiri ka ɲɛsin i k'a dɔn tiɲɛnikɛlaw binganikɛlaw ni bandijuguw ma i k'a dɔn Bamakɔ n'a lamunu n'a tɛnkuduguw la a ka ja sibiri tɛmɛnen kalo tile 7 janvier kalo in na 2023 san in na ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ polisiw ye wulikajɔ kɛ an ka lakana tigilamaw k'u ye maa 178 u y'olu cɔmi a wulikajɔ senfɛ maa 63 fana tilala ka na fara bolifɛn 63 u y'olu fana minɛ a ko senfɛ Yusu ko ni opération in min filɛ nin ye min ni o ko o de ye ka sen bila i k'a dɔn duguminɛso la a ka ja ko min ye i k'a dɔn wulikajɔw ye k'a kɛra u fɛ ka caya u ka wulikajɔ ninnu ko sanga ni waati u bɛ bala k'a cun k'a kɛra sababu ye i k'a dɔn Bamakɔ n'a lamunu a n'a tɛnkunduguw la maa caman olu kɔni minɛna ni k'olu don bɛrɛ la ka sɛgɛsɛgɛli ta k'u sɛgɛrɛ Bamakɔ faaba yɛrɛ kɔnɔ yan min ye kunnafoniw ye o min n'o carina ka bɔ polisiw ka kunnafonidiso o kunnafoni carin sira o nasiraw fɛ ko u ka bala ka wuli min filɛ nin ye k'u y'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sibiri don kalo tile 7 o su fɛ janvier kalo in na 2023 san nɛgɛ ɲɛ 19 tɛmɛnen ni sanga 30 ye ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 21 o tɛmɛnen ni sanga 30 ye Yusu wulikajɔ in kɛra o waati de kɔnɔna la a ka ja min ye commissariat 3 ye n'o ye lakana tigilamaw jabala 3 ye olu de farala ɲɔgɔn kan min bɛ i k'a dɔn dugu yɛrɛ caman cɛ la n'o ye commissariat central ni dɔw ko premier arrondissement ale min bɛ i k'a dɔn ani commissariat min bɛ i k'a dɔn Sogonikɔ ani min fana bɛ yen n'o bɛ Sutuba ninnu de ye wulikajɔ kɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan Yusu i b'a ye k'a fɔ ka dankari degew ani i k'a dɔn tiɲɛnikɛla juguw la o de la sa u ka wulikajɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ ko kunnasini ko u ye suruli min kɛ yɔrɔw kan maa 178 ko an y'a fɔ cogo min olu cɔmina olu su fɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli ta k'olu sɛgɛrɛ a kɛra sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn muso 9 o tun bɛ maa minɛ muso 49 sa kɛ o tun bɛ maa minɛ ninnu na ko tɛ fɔ an musolakaw kɔ jajo ti foyi ti fɔ an kɔ musolaka 49 o tun bɛ jama minɛ in na a ka ja ko n'i y'o ta k'o lajɛ min ye bolifɛn 63 ye k'olu minɛna nin ko in senfɛ ni k'o fana don bɛrɛ la bolifɛn minnu don sen sababu b'a la sen naaniw b'a la ani sen filamafɛnw o kumana ko n'i ye nin bɛɛ ta k'a da i ɲɛkɔrɔ Yusu i b'a ye k'a fɔ polisiw ka kunnafoni carin sira ale ye fɛn min fɔ a ko k'u ka nin wulikajɔ ninnu kun ye i ka dɔn bandiya jugu min bɛ Bamakɔ n'a lamunu na belebele bɛ se ka bɔ o la walama a ka ban pewu maaw n'u bolola hɛrɛw bɛ se ka lakana cogo min na k'u ka wulikajɔ in k'a tɛ dabila wa o de bɛ senna sa fo ka taa fɔ min kɛra ko i k'a dɔn ka sen bila
min ye ka dɔ k'a fɔ dugumɛnɛso la ka a tan ka yɛrɛ kɛ min ye ka dɔ polosiw ka maa ɲɛmaayasoba ye olu ka maa ɲɛmaa n'o ye Général Soumaïla Traoré ale kɔni ye tanu k'a ta k'a ka baarakɛlaw sɛgɛrɛ min ye ka dɔ protection civile o maa ɲɛmaa fana ale ye tanu kɛ k'a ka maaw sɛgɛrɛ u bɛɛ ka wuli ka jɔ bonyana nin na n'o ye ka dɔ Douad Ali Mohamedine o tumana Yusu ko ninnu y'u ka cɛdenw fo k'u barikada k'u ye wuli ka jɔ dɔw kɛ kabi waati janw na 2021 sanw na a ka ja u ka fara ɲɔgɔn kan ko o kɛra i k'a dɔn wuli ka jɔ ye min n'u y'o kɛ kɛnɛ kan u ka i k'a dɔn wuli ka jɔ fana wolola tare la kosɛbɛ a ka ja ko n'i y'a jateminɛ min ye i k'a dɔn maa n'u bolola hɛrɛw ka lakana k'a tɛ taa cɛsiri kɔ ani kunnafoni sɔrɔli ni wuli ka jɔw kɔ polosiw b'o de la wa u ka dɛmɛ anw fɛ o ye wajibi ye anw fana kan k'u kɔni cɛsirilen don k'u ka Bamakɔ n'a lamunu a n'a tɛnkudugu bɛɛ lajɛlen lafiya ani k'a dɔn dingɛjuguw dagayɔrɔ ye yɔrɔ min ye bandibaw olu ka jabaalaw ko i k'a dɔn u ɲaw bɛ yɔrɔ min na ko ni criminologienne k'u b'a bɛɛ ci ka yɛrɛkɛ k'a bɛɛ da walo u kalekan y'o ye wa u b'o baara de la o kumana ko min ye k'a dɔn bandiw ye k'u bɛ dogo yɔrɔ yɔrɔ la Bamakɔ n'a lamunu n'a tɛnkudugu la polosiw bɛ k'a bɛɛ sɔgɔbɛ ni ka t'u wɔgɔbɛ ka bɔ a kɔnɔ k'u ka yɔrɔw da walo Bamakɔ i k'a dɔn k'a fɔ cogo min na ani ninnu masinaw an bɛ se ka i k'a dɔn fama ɲɔgɔn ma cogo min ko u ka wuli ka jɔ a wolola nin de la k'a dɔn k'a fɔ maa 178 ani bolifɛn 63 olu de minɛna nin ko senfɛ Fatumata Dunbiya ale ka nɔbila ye nin ye an y'a bɔ Nouvelle Horizon ka bidenw boli kɔnɔ Nouvelle Horizon y'ale bila muru 22 septembre ne b'ale ta min ye fɛn mun bɛ dala sa muru n'a ko awɔ min ye a sɛgɛsɛgɛra k'a ɲɛdɔn min ye an ka jamana ɲɛmaa ye Asimu Goyita muru wolomasiri taba maa 49 minnu ko minɛna anw ka jamana kɔnɔ n'u tun b'a fɛ ka don anw ka jamana kɔnɔ ni kana tiɲɛni u boloda anw ka jamana kɔnɔ o maa 49 muso 3 tun b'a la o muso 3 u kɔni y'olu labila k'a kɛ ko n'a ka sababu ye o de kɔnɔna na an gouvernement de transition son excellence le lieutenant son excellence le colonel Asimu Goyita min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la fɛn min bɛ se ka to bɛn ni kɛlɛ o bɛ se ka tɛmɛ cogo min na min ye Asimu Goyita bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn maa min don farafinna kanu b'a ci don maa min don aw k'a dɔn jamana yɛrɛ kanu b'a ci don o ma dogo maa ci la i k'a dɔn o Asimu Goyita nka muru aw k'a dɔn min ye nin maa kofalen aéroport international Bamako Senu n'o ye aéroport Modibo Keita ye bi juillet kalo tile 10 min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ninnu u maa 49 ninnu tun b'a fɛ ka don anw ka jamana kɔnɔ ni gana ni tiɲɛni bolo da anw ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la o de kɔnɔna na sa min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ anw ka wolomasiri tabaw ani anw ka aw min ye aéroport maaw ye olu sɔmi ka jan cogo min na olu nana ka na tɛgɛ da ninnu maa kofalen kan tɛgɛ da la u kan mura ko kɔni a tani ka segin cɛyara kuma caman bɔra kɔnɔ nka min ye anw ka kiiri tigilama ye jamana min ye sariya jamana ye aw k'a dɔn an ka maa ɲɛmaw olu ko a n'an bɛ Mali kura kɛ fo an ka taa taasiraw de ye o kuma n'i minɛ na ko la ko min n'a ti ɲa ko min n'a man ka kɛ muru i kan ka taa kiiri bulon na an ka maaw kɔni ye ninnu bila ka taa kiiri bulon na san 20 o dasiriw kun min ye muso 3 olu kun kan ka fa Kuba uga tubilikɛlaw tubilikɛlaw bɛna fa nasɔngɔbɔlaw dun u b'olu lamɛn olu ni faali kun ka kan nka muru o de kɔnɔna na sa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ninnu bɛna don min anw ka jamana kɔnɔ muru aw k'a dɔn min ye kiiri kɛlen jalaki min dara k'u sɛgɛrɛ o de kɔnɔna na sa i b'a ye k'a fɔ k'u tun b'a fɛ k'anw ka jamana ni k'a dafiri n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn ka na ni marabafɛn cɛjugu ye min bɛ tiɲɛniba kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen ani k'a dɔn u ni maa dɔw bɛ jamango la min b'a to jamana ye a bɛ se ka dafiri cogo min na min aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ka wuli ka jɔ ani girin k'o ladon anw ka jamana kɔnɔ o jalaki taara k'u sɛgɛrɛ
ngani ko bela jelela minye awkado anga gouvernement jamana dongo ni bela jele fuli an tannu ko lase asum ko tama ko lase anga trajoma kaso aga munye ni nyeda kurale joma ya min kume kaunga jamana na ani yere mablami no kume kaunga jamana kono ko kado ko ye chamo mole ala de otunye kunu ye plus jamais ça to fo an ba fo de ngo jamais ça voilà plus jamais ça te fo moro mi awkado ni ngo bela jele kele anga ministre mimbe no porte-parole de gouvernement mi awkado ablay mega aletara uwartamna awkado kan ko bela jele mafata ka jara ka fo asimungo ka yi cege bon numa ko felonga moro ya suro awkado minye ma dobe no president nin doye no ye ko umaru ambalo shishago le chef de dealer ali nyina mi furo lo ka nyema ba ouais luga dugula dugu sigile drogu ka ye do fo jiga bala dugu bi damri dugu ni tebere ka tu mo rondo la kale fona bi ne mo ale bi girgiri mais il woro ne nunu blali ke fetiye ngwe ko ta tribune sigi ay alo mage fetiye ko ado naka mawde yake fetiye to ibari onte ado naka maw ina fulu kungoro taranga chedo bora ka beda wolo ka be basakiliji ko ne lebu de yama wallahi ko malubu baraba de flabula haka to be kuma kere wallahi o bana ka kana ninge waso jalai ko asimiye chemiye ka kungulo de ba kandala nisani ko sabu amagu kumbe kuna foni fenfena aya besoro nunumbulu kakla ku sigi ku kale ku shie fo jodo ti bi malika ble uteni nyana wereke ko bane go aywa minye ni ngo isa afrikile sisa kumbe ka fere jmentige ka kasara la se nunu mamne ku tobulula ka tubona okuma ka turuda malini asimu ayo nato edra ichega bwa garo mashi kungulo tadima mbula jango kirika bulaunga utara ukaso ukenema umina na chugo mi utara ochugo kelena okubana ilti batam ni wati mi ngumbulo dara auma au nya yirula ka fo anta ke ola ngana sago seramba ambake ode yire ma horo nya rete machine doy ambalo chisago na le sedao manyema muro ale reka sedao manyema ko ngala sande apimbi wala sa sago be sorala singa jara mulu balikanti abana asinga ne doda wana tala sande be ka piloti muro mi umaru chisago ambalo netale donre ka kabalen dodo no ya edroi dagi mana ka corona lede Daka corona. Alini ani baru Umar baru sribe nunde fly. Voilà. Ala tisongi nyejo baru nyela pena lache. Ni alasani mali. Ani isa kaban nunde fly. Ai konde ayo wasi na sabara de dama ala kabamvula dama aka kabo melo. Moro. Aka dunga vle. Ale kunye avocado mafo kunu mabla yani avocado minye telefolo che. Sangura telefolo che ku ve jala kita kamali tegere anga vermango ko minye avocado nyera la ko mimbe fo avocado aunde gero la ko minye avocado ko ukamali bla gafela gafe jamana munun be ni jendo na ni binteka ukable fanga faro jamadeka kanga faro jamaka anta bla fiu ma minye avocado ango ma nyemao ka jamana lakana ka jamana ka nyeta la sabati minye avocado nyera la be ka fo oyi ango ma nyema ulu haminangwe minye avocado ambalo ikado ay ultimatum min di muro avocado nyera la minye awa ango ni mojati ko ni seda muso law minye avocado ku kunte ultimatum di terrorisme fana ma wa muro avocado ni ngomi vele minye avocado walasa obsika kele ka bo ango jamana ngono tugomi obsika kele ka bo avocado farafina ngono tugomi wode konnan nasa minye avocado sedeoy ikado nyere la ko avocado ye kuma minvo olu rede ko jabi ta uyere sa ala kanguna ja ni sebe ay ni mbo sebe ngono sebe mbo ko 22 septembre minye brema jalo dans les bolonoy Birima Jallo amba fo kado ka 22 septembre barakela bela jile fo mbage flage jango ko ambalo usede awu kan mungendu ne ma fo de bogarde afo
nega kumate yuzu ene pana mbaleta na nyene pana tasa minye karo ka keleke kata jatige wale ke ba tigila mo ulu jugu yala koma ko amarabulu achamanje marabulu la ko flaw ni dono yutege di nyoma wutu ya nyini ko lu munun kodo nyoma de wi faydo famu yutege di nyoma abana flani dogono yutege de nyoma ku na jega ke kelenye ka kefa nga kelenye haka jaje kulubado konondo e kaural kamone mi ni ukrai kado ka fa hakina talenye bebi nyon soro mi ko nala ko mi ye kado jate wala ke bati la mawi ulu kelele anga mana chamanje marabulu la kaural kamone ikado ka fo ulu de flani dogono anisha woro bela jele farale nyonga wiye kuna fondi baro siki ke sibiri temene kalo ingle wolo vla zavie kalo ina haka ja ukama nyama ulu tumikene kai yuzu kuna fundi baro sigi nsemfe no e meeting ye a bela jile bolla minga oyanga kulogele ya ni chesiri ananga ikado kafo ikado fasaja ya saka keleke kata jatige wale keba ulu jugu yala aka jami ikado aramata SKTAE ale ni fasiri ende pana kono bi mi kuna funi ikado ka dambela jile kloka kom bourse de travail oye la jeke robaye barakela otokola so bado aka ja ko nunu ye nywan soro eno akere ikado jere belebele nyema ubela jile nywan soroy minye yere kuma boje kule ikado dana masagu Mamudu gujengile ale ni ikado segu boli ikado ulu ye nyon soro ni ngene ngaye no ye kawral kamono o ma bayere ale re o ma badoye akilina nyuma bora ale de la ni kadinje makulu fara nyonga yusu bayi kafo akene kae uye kumata ka amada masintigi mi no ye fuzeri doloye ale nye folike ka oral kamuno aka akilina taleunga ko geleya mimba unga sansigi roma chama bi ni dore bi faraka fendi bwala ka sauke jamfa ye mi ntaraka unga jamana sigere haka jani jamana de do fona kembe ko go jamfa ko mina ni ko juruntai no ye amadu kufa ale ni kado yade agaliye ka jekulu sigi faso ojugu yala katoka dangari maula so lakana ko ke ikado ka fo farati anveya okumana kula kana defense zanganga min basigi min yi ka do doloke ale ko min yi ka do ka faranyonga kulu min fleni ko ni ngoni ka ro ko nasigira senga haka ja abe faso de nyman da mandaw de wele munu mbu ka faso kuma boro nyini min yi ka do boliye ale fana ya jira ka foko dana amasagu alala ko uyi ikado chesiri minge isu tuluba ale ni ikado boli de ni ngani asiri ninga faranyonga ku tege di nyoma haka jaku ku ya nyini ka ni jamakulu nunu ikado anishia nunu ko lu kwado nyoma ni ikado ko ba kundaunye ka geleya do sigila ulu katabulu la o kumana ko minye bisa ulu de farale fle nyonga ku nata ikado kojugu kata kele ka ba jabala la ka sura mabokene ma abana ka dangara la kabishi shedebe shegli kono abana minye doloy ale ko mubakarol kamon kamone minfleni ay wakibaye ka foku ka wulika jo ka kunye funangeni munombe no e fladde ni dogono dewnye nu kele ko lu hakli ci ga tugu ko ku ka hakli na jigudo ulu la ku ke u faso juguye ka ikado marama feta ga duma ku faso kele ko lu wele ka seginga na ikado jamakulu to chela ka hakli na nyuma duma ku boni flingo no ko bara kunvolo be binyeshi oma ko be ikado fladde ko vo munombe fliko no ka tugu nungo ani ikado dogono de munumbu ko ka fli ikado tugu ko ku bolu bela jile samaka bo ikado nunchela bo feretige fulo ko anyemao olu birimbe dibila luti yekwe katu dasumala ka dunse on ko lubla ikado kenyango demandangelila kanyeshu fasoma no amaru kufani yad agaliye otumana ko oluka bara de niye seko alai boli ka fola alene dana ambasagu manyemao okumana ku bina ufanga ke kelenye ka dangari nununa dangari doronte de munumbu ko filibanji yalla ko lu fona bo filiko no ku lasegi kana mato uchela uka fara ufaso ka jugu kele ko jugu kele mbede ba mbela bi na mfililo maka ankari nyona jugu ba sago soro okumana ko o minvle o jugu kele nde jatike wale ke batigila mawo ani jadi mawye wa ka manyema munu dale do dibila ko lu ko bo fiena ka dangare ula mamunu vana beba mako ani jamana duguba wero la nulu de bu musaka ube na folo duma ka fen wero duma no e bolivonye ani marama fen anakise deun ka glaka musaka wero duma olu dunde dagale do duguba ko utita utimachi ku bo lu kelengele bela jile nyini ka o fasiri ka ku be ko bo fiena abana ni olu dilima tiga bamako ani duguba wero la ko ni keleche nunu dilit na tiga sabu olu de u kokoro ma domba wi wo dale be ano u tote fo
jamunti fo o kuma na ko o do vle ni ku bolu bela jile nyini kelengele kulu ko bo fiena ka kla ka o fana ke fere min ba to fla de no do no den flilewu olu ka sigu ko jona o ko ni min bano masa aiwa ikado ka fo kele min mina wuli abita ka ikado chienengela ni jugu segere chugo mi ifana bo mina ngele kono abana do no de nyoto la fla de nyato la mawo mayi banka boni njama kulu ko ka tugu faso ko ani njama la yere kuma bo jekulu ko nu yi soro itafla ni kunguru abana wa ibi jate na fo jate wala ke ba tigla mawo ni jadi mawdo ite jate na fo mali dende wa kele mana wuli ka fo ko kele bi magoto okuma tala o te fla de na o te do no de na fem be ni be nunu ko sigi ko jona yani wati kata ki bolo da yana ka ke ka do ka fo balibo i bolo dona na taula okuma na ki ka sigi ko jona ikana fara faso ni faso de unga ka faso kuma barake no te ko nu seri mawa bone ka sani ka buinyela okuma na ngobi yoro mina ko ni yelen kurani min ni anye ba felula de kaka ke yelen bay dono na taula min be basigi ani lafiya yelen ko fo ko barabina ke no hukumu ko na de ya kunche ni kuma yi abana okuma na min ya aramata esketa e alega no blasi be ni ya anya bo independent ko no ga bidon bole do independent muro ni ale bla ambita sugula o yana ngata amita group commercial la sa abla maiga andi madam maiga maram jalo o anga chokoroba muro ante ambeta kai kata ka sigisa chokoroba fe katambulo jan amanyang aka duau kanyi mama national modeu ye de sani anga chokoroba nyumbe amenya muro kafo alibi Allah akbar ala kanguna ja ala kai abana alaka kuna jamin ko anga tasugula oro yermabla o maka anga temetinsa yoro ni mabwaunda maretu de afo onya do ada ayama do ada ni ndarabia ayi basite alaka nguna ja muro ami sebenda sebemi na mata o tidore o sire ni anga ta politiki bunda guga minye o kado salugu sanwo muro ale o yella jeke ninga kuna funindi ale pumanna ningara sibrido janvier galot le wolo vla samba flani mugwa ani saba mi kado nyerala saliku sanogo mi yerde awo mi akole wati gelemambe yerde bolo bide ube katuma wati gelemana moro kabni wati minani sumela sise alaka hinala alaka dairo nema mi alentanya ni docteur bubu sise katase mori igoro jara aw kado nungo ne done partila mi kado nyemwa nyini osira konna naza mi gele achama onana kana do aw kado parti kono no chebo nyini wode ko nan nasa mi yo chebo nyini awakado akara giringa joni wuliga jo chamanyi mi allaba mi awakado madobe mi awakado janvier galot leta an woro samba flani muga ani vla moro bae kafo madobe ni awakado nyerela olu ko ni kongere minu wa wole ko kongere extraordinaire no kraso awakado ka ganyon kulubali ninga leta ka ke URD manyemai moro kabinu wulika jode kerasa ibai kafo awaminye nyerela ajirala kafo kongere konana ko awakado awaminye masa bawo saba ko ma fla ko ni ko luyera keneka moro ikado ko ba ya maria ko awakado kongere ngaka wati ode konana minye awakado salugu sanugo ko bane salugu ale ko nu yowulika joge ka awakado nunu ku wole bogoje nega kaswaga munye minye awakado ku ye do tegeno ningo bama yelema moro tegeno bama yelema awakado jalakino dunga bo ko de kraso awakado kiri ko nakanake kiri kele awakado minye gwanyon kulubale aleni madam kajatu samake katase kalulu samake Mohamed Nuhu Maiga Ali Basi muro awakado minyi nyerela mi awakado mata anikele banyongo katafra awakado minyi gbanyonga muro kunye jala kita kanu zagarere muro alaba awakado minyi kiri nanake kiri adoninga bochera minyi awakado yamaria ko ndira ganyoma kwa alaba awakado tribunal lo ode kara zowe mi nana awakado minyi uka jabala mimbe ninga awakado gbanyo ukoni awakritik lambao uluko nana kana gbanyo laddu ukono muro awakado ni wuliga jona fe bele jeli
mi au kado nyerala kakara subu kado gele bay yerde ko nanno de bina kabbi au kado salukuna ka mau muro luwe laje minge wo laje koni au kado kuma cha mavora kono ni dunga bo cha mangera ni fasiri ba ka fola ako awa minye salukuye akoni au kado minye aye par mamunu be no luwe au kado parti tondonyi nu koni mbuluma dambe parti nga ukalaje au kado parti akalla ko si ko suko bela jelela minye au kado oluka deme abella transition ma wala sa transition nyeda amsika sabala chiko mina wa kado transition absika ke misaliye wa absika nkenye sai aunga jamana matuko mina oko ngada anyede bisi sembara nalika fasire anya bol siren ngono ame bisi sembara fo ka foli ke siren barakela bela jelenye be sebe minta o de ikaro ka fo soir de Bamako abeta sila kunu ko fo bi yusu ma fa jugu mi no kera ikado ka fo kalo kletan ngile ni kletan ani fula juye kalo la ba fula ni mugan sana aiwa ko sema ko kiri ka sigire ko ka kiri ke ka jotigi jo ka jalaki franje fanga ku bo nyine ufe o kumana mi yesu konate ale fasirike kan kuna fo ni ngoka coordination des mouvements d'association sympathisants de l'imam Mahmoud Diko no ba le wele ko sema aiwa ulu ye ikado wele datuguni sankura kuna fonu ani ikado foli no same o semve uye tashi ulla kunu ka foko franje fanga ku ba nyine ufe uka ikado utege do sebena sebe minye ikado mafaye mini okera kalo jue kalo kleta taningele ani tanifla ba fla ni mugan sana ulika jo o semve yusu ibaye ka fo ko minye ni bingani e ka taraka nyeshi ma wulika jo semve munu tumbora ku kadu sumakasa ya aiwa minye ka do kleta kata se kleta ani sabama ba fulani muga o je kalola ameke to nyini jamave ibaye ka fo minye ka do jekulu mimbe ko mouvement de 5 juin nugo ko ikado M5 RFP yusu olu minu wulila ku adishida Ibrahim Boubacar Keita alaga hinala jamana nyama koro aleka fangala ikado kafo ko osimvesa minye ikado lakana tikila mawye ane wolo masiri taba ko ru bora ka blabolo kono ka lakana sabati o lakana sabati lisemve ikado protokoli ukera mata ane nani olu bonyongo fara ningo semve ikado kama binani na kungamve ko luke mabana neunye juye kalo konna la ba fulani mugan sana mana ko obliga jo mi na keranga finitigu ani lakana tigila maufe ku bela jile kun faraleno nyoka wati la kwe zandrama utumbala aywa minye polosi uye kata se gardu ma ko ni betumbala ani jekulu kerengere mimbe na be fo mako forsat ko nunu mbe kun farala nyonga kani lakana ko sabati o ka ado ko ni danteme wolo ke o kuma na o danteme wolo sienve o tara wolo ikado nibo ani banani dawla kanyeshi ikado mani fi ma no wulika joke bawye o kuma na ko do ire ko lu tara yaw ninga tulu la jaba do ire tunu na pelengete wulu kibaro ya masoro haka ja yusu ibai ka foku ye dangari do farikulo la anu ka mani fi hakew ko manga ke ko ye ko nyina be ko bla ko fe o kuma na ko minye ma munu minena o ko jula fe mimbe ka do fali ko fo no e kalo kleta taningile ani tanfla je kalo la ba fla ni mugan sana ko muno minene do ko la alibi o sebe dale do be sunala akaja ko kirima fo ke mimbe no boni ngoina ka ko blale do te ningo da global ni sigi ako kembe ka do bole ni ngono ka datu meleku sanfla bonyongo ningo ingembe ka do bolo ko fe to fenye o ko sizanza ku be akilla kununge kanyeshi furanje fangama ku ka ferene de bale bela jiletike ka laje ka do kaningo bla senga kaninkirike ko kabu were na ikado ku ma ikado dado dingwena ka be na fo ninte ko sebela mayu bulo wala mabulu ko feto fede du bulo wa o ko nga ko ikado ministry jere ministry dokumana wati minye bi ministry kiri ministry ado kama ale kunye procureur de la république mimbe ikado tribunal de grande instance sigeda ba sabana o konna la mingu nyeshine do polo économique na fuloko ko nyana bolima kama ko faba kono ya no ye ikado Mamadou Kasonge ye kado kama ale kunsebe kumbale de gabuloka ale ya jira ka kuma ko no mno ye la seli do e communiquer ko mamunu mbe no lukera ikado mala jabaloni bonane unye ningola o kuma na ko minu nye awale ya uke ni umawele ku nyininga folo ku luka na
kan u dantige o kumana ku ni ka do kiritigila mo ka sigi ka kuma ke na be fo mi ma ko juge des juges d'instruction ku no ka kuma ta nyonda mi mi tali ke seben ku ngangoka o ko ale bora procureur ka ke ministry ye no e kiri ministry ye o doni biche a yere fana dama do ni kuma ina amma maga seben na ble o mi nye demba ya la jabale nye mununga mautora ni mununga maula jabara ko seve ko lu ko ninga la nyini ti dore kiri ka ke ka do klene ya ni jele yala ko malikura tita kiri jele ko de nango malikura ko fo kiri ka je kiri kala o fana ka kle ko malikura tuta ko o kumana ko minye ka do kalamba kera ani duwa domba ka selike ka nyeshi ni mafatule nuni ma banane uma ko ka kera ka bi juye kalo badala bugu ka do ka fo juye kalo temenena no esalongo juye kalo e ko kera badala bugu akera ma ba minga ikado nyema ya kono o imam mahmud diko e coordinateur ikado sema yusuf daba jawara ale ye ikado adashwe ka kuma fwanye akoko minye ikado ulika jo ani ikado ko ba munu lu bulo dara ko bina wale ya kan kiringe ko ali bina ka biya ko no mabokola ko obe farale nyonga ko fo na se bima kakla ko da o ko date ki da global nisigi ko ko ne ko manga ke ko ye mi no ko se bela manye o kuma na ku be wele bla franje fanga ma nyema uma u kana nyina ni sebe ngo u kana nyina kiri sigili ko u kana nyina ma bonene ni ma tole munu ulu ma munu tora ko la ulu ka hake nu ka jo ka duma u kana nyina o ko la kana tigila ma munu muna ya wale ya uke oku fana ka wele uku jo ikado ka fo bogoje nenga wala ma uku jo jagali jakene ka uku dantige oko sema amanyema ba no imam mahmud diko eni jekulun sigile no ale retola oku be kiri ojele nyini ka nyeshi jamana deuma muno ni ulu tora ni ngoina jo kalo kleta tani ngile anitani fla ba fla ni mugansa akaja ko sema ko ku ba nyini franje fanga fe ba fla ni mugansa ba saina ukani sebe yuguba ninga akono ko ka mada coordinateur isu daba jawara ale koni ya jira aka Facebook o kuna funi chensera fe ko sema ka jere mi ngara kalo kle wulon blano e kuna fundi jere o ko ure nko inta ka danye koro akana nyina kana ka ko akata ka do bala anye ni mbo soirée bama ko kono mi nyi ka do isu kona te ale ka nobla sebe do bido mboli muro le pousse ne ba leta ni yuma ka fasiriye muro mo mo se kani famu ya choko shila mi nye ma dobe no ye manyi watara mai watara ko wajulu kala do minye awakado tinyara la nimbo nimye ma chama jigila tige a jamana de chama nga kalfa atoro minye sallaba muro ko mai watara muro ku ye awakado jonyonta kada ditila minye ibe mai watara do nya to mede nya to me ko wajulu karamgoro eta done ane taire donna ansi mashi fulo ansi tinyondo jongo ala ne ko ne ya to me ba jaw fana yi kuna funi cheren sirauka ngale tine donne ta do jongo ala ta donde muro minye o mai watara sallaba on ma nyama olu ko be awakado minye midaita kadi maumade minye awakado nyina minye awakado atara kadi mai watara ma ko ni ma chamambe olu ka khalifa torola ma cham ko mangawa Bana manga wadi mura nambanga wunyefo minye awekado anga jamana wajulu suku chaledo wajulu kala nuclear ube wajulu kala hybridu be wajulu kala jenese koma be muro gluki paninkele yelma ikado idaka faria yelma idaka ja e koni bamvla ningele kolosi ningele inshallah bani ngewro wajuli wallahi war mi semmine minye awakado e koni ne dae e dagara la mu yedro muro awakado e jaga gale adro muro e kon bi tajini ni wajuli sirai muro ko de kembe kanga jamana awakado wajulu kala nambolu wole ko wajulu kala nuclear wajulu kala hybridu wajulu kala jeune so comment nya sala ni bona yaka ni ya qualité do yede classification de wajulu kala ala koso sa ado irebe walanda dota utizega walanda ikunje akunje choko tu kono fio adomi walanda ambitaka sigi kuga na mukunja bada walanda ikunje atelaba mimi million flia oku follow de ni ara ito wajulu la droko abe kurane kono takarabu kam bado fodro ofoko ni kala ne bado eche mais ce n'est pas de sens ikalane no ite kurane ite fuyi
mais to kan mati kalanga bafu ka tajiya wuli to kan fola bauti ya no te erule ya kala te umbe fo an to lu jati blere mais muna la rabuta fono muna la rabu kala ka take ka kadi koro la kana netere aha do te ambe erule to kana ya no ka late oni greki ube fo ka erbe urule arabu fana la abe urule arabu la ke nde sani langi jumembe ko o de be mo fli ko ni o kedro akala ne bado ka tro fo ibe kakano de fo c'est peda peda karambaya akari wei Angata. Moro minye avocado o mai watara moro avocado pebe tale ka da disila moro o ya soro mai watara minye nenni shite la goshi shite amma min takallase ambalma chrétien ma moro de ba jabiya parce aya fana attaquer ataka be gono de wajuli ko ambal ko animateur nafiki no journaliste nafiki munu ma fo kama ambalma chrétien fu ambalma otea hal sini ambalma chrétien ale fana sina se ga ambo balma ale se ga ambo kawo au ngana via masale ma wala ma dota sirama fona kera dota no ka tale jama fana gacha an tale doere jama gacha dota se ga sa dota sirama no ta on tale doere note ayo fon on ma de karajo barakelaw adu ngana be gosi berekele na ayam be gosi note do ya korobo ya otama jade joni ogogo ni min jama na ko bi bari doya amaja obologo akana farati o yando o ke ma yo fana ta fa akana farati o zigiri solo ke atani dogi baro dila zigiri solo ka be sira ka to fo ay ne kasra jonye zigiri solo ko ni animateur min ya radio barakara mi wula ko bi ta fo joni jurumu do sabato kasra o era on ta le do era ale rete zigiri dala artiste solo musicien solo ala apsika jouer ala di Michael Shua no se ka jouer amba do digiri teketa ay note fedo be yusu maki biribi na doron abana biribi na doron Ibrahima bi awo abana me bato ki lawli muro minye avocado o mai watara ambalma chrétien mai ambo fo minye ambalma nan sinjigu nan teru ani avocado amaliya nyogon anfurunyo nan kanyo chrétien awo o chrétien ni tondigu alinte dine nawo awo nan be nitigi kaba anu be kile awo ambu befu awo muro minye o mai watara minye avocado nyerala ikado awa minye l'apologie de l'extrémisme religieux ibodo mami me mankutu ke munu me ka tieni jugu ke bide dine ko danteme wala ya mankutu ko gelentigia ko ma barama ko mankutu akata sira do awo fasiriba de afo de mafo muro avocado nyerala minye avocado mai watara muro avocado awati ambalma chrétien olu ye avocado jalakita ka segere ka nyingini biaka muro ni avocado mado kunte krengna la ministre mimbe ani kado awa minye islam nyogon do muro nyama uswan madana aida akweda chamanjela bani ashimi awo bani wulla ga jode bani wulla ki jo wallahi afoy da chamanje muro usman madan azara ale wulla ki jo o de man kisi muro ama be kisike awo no de kele de kunguli to fle dina oni nyonje menunu bodi nyini ayanto fede ayo do bodi nyini enu yoke o tijade enu te jamana mebi o do tra commune sengla o do allah akbar ma fati fokoy même misali do dima restaurant do be magoya courant tegele do tlonge kedro ko allah akbar la hawla wala quwwata illa billah wallahi restaurant yorobe frigeri ka yorobe frigi sabu ba ko jadi madonna ko terroriste nana ala ko rebe fo fara fina nga tsega fo fara jelaw abana ay atsega fo am tsega fo misiri kono bi minni akara ka foli de blani fendoy iboto akoni dine reto shi ofe dine to shi olum tu jo ko olu tarakiri la ko ala akbar muro mi avocado mai watara muro avocado mi ma mi vlani muro dande mo wale ani maba fo avocado mi nye kerchewe olu kunyo olu kunyo jalakita ka segere muro wati mina mi nye anga jamana muro avocado ame basiki nyini mi nye awad bela jaleka do dakele fe yeri kake avocado kerche yeni kake slame ikado tasira do be mali la katora ni shimana nunu moro slameana na jogo de kama ora to anga to tugu sono kasiki ko annana ni jogo nyalido aya usiki christian na jogo nyalide kama no do no ta lu ben na dos royal
nabi ɲumanw yɛrɛ cira kulu o kulu ma jogo de tun man ɲi nabi ɲumanw bɛ ci kana jogo de ladilan ka maaw wele ka taa ala ma ka lasegin k'u ye nabi ɲuman cira anw ma a kun t'anw na o ninnu dɔ a bɛ dɔw yɛrɛ kɔnɔ k'olu de ye kuranɛ sɛbɛ wa moro an ka jamana moro k'a mago bɛ mun na jamana mago bɛ basigi la bi jamana mago bɛ bɛn na bi jamana mago bɛ keleya la bi moro a bɛ k'a dɔn min ye an b'o waati la waati min na min ye dɔw wuli bɛ k'u jɔ ko laïcité yɛrɛ ka bɔ Mali kɔnɔ u na constitution falen o la dɛ ayi constitution kura ko laïcité Mali ko ka bɔ a la bɛɛ bi bɛn n'o don an tɛ se k'a di Yadi Agali ma olu bɛ islamisation de nɔfɛ o ani Amadu Kufa an bɛ k'olu kɛlɛ an b'o don ma o ma ayi aw b'u k'olu kɛlɛ aw yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ kɛlɛ fila aw na se o kɔrɔ ni laïcité bɔra a la olu m'a fɔ k'u ka jamana kɛ islamiki ye wa an b'a d'u ma sariya an b'a d'u ma an sara ayi dɛ a ma fɔ ka laïcité bɔ a la wa a tɛ kɛ pays islamiki ye wa a bɛ kɛ pays islamiki o dɔrɔn Yadi Agali ninnu fana bɛ k'o de ɲini an b'o an bɛ sin ka olu wele ka na Amadu Kufa bɛ k'o de ɲini a banna o kuma kɛlɛ kun tɛ ayiwa ne ka jate ni laïcité kɔni bɔra ye a bɛ fɔ de ko Mali république islamique walama de minnu nana ni islamisation kɛlɛ ye kabi waati jan olu tɛn'u se sɔrɔ se bɛ d'u ma dɛ se bɛ d'u ma kɛ wa an bɛ b'an kɛlɛ k'an siɲɛ an bɛ ka carte d'identité bɛ dilan n'i y'a kɛ i bolo bɛ tigɛ i bɛ fa i kun bɛ ci nkɔkɔrɔ bɛ kɛ k'i kɛru an bɛ tugu o de kɔ mun b'a la o bɛ diinɛ na kɛ sariya la i diinɛ tɛna tiɲɛ e ye kokolo kɛ nk'i bɛ don dugu la k'i bon nkɔkɔrɔ kɛ k'i kɛru fo ka t'i fa gɛnɲɛɲɛ kɛmɛ bɛ kɛ dɔw la dɔw ta ye bolo tigɛ ni sen tigɛ ye maga tapewu hali magan t'o kɛla bilen bɛɛ yɛrɛ bɛɛ moro min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn dɔw kɔni bɛ ka jalaki ta waati min na an ka armée bɛ ka wuli ka terrorisiw kɛlɛ ka djihadistes kɛlɛ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn bɛn ni kɛlɛ o bɛ se ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na dɔw kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye aw k'a dɔn l'intolérance religieuse ani radicalisme moro dɔw kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye k'o k'u dalagɛsɛ bi moro aw k'a dɔn jamana in mago tɛ nin na bi dɛ jamana in mago bɛ min na an ka transition laban jamana in mago bɛ min na an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min ye aw k'a dɔn ni k'o sigira sen kan an bɛ sɔrɔ k'a ɲɛɲini an bɛ bɛn fɛn caman na o kɔnɔ a banna a ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ a banna a ka an to nin cogo in na nogo moro minisiri min bɛ yen n'u b'a wele ko diinɛ minisiri est ce que nin kan ka gwɛn ne parce que minisiri so bɛɛ ka ɲi n'a ta ye débauche da y'ale ta de an tɛ Corona wele tun a Corona Jalo merci ale kun sera ko minɛ ko la dɛ non ale Jalo Jere chrétien n'u b'u ka ɲɛnajɛ kɛ a bɛ chrétien ka fini don maliyɛnw don ni tontigiw b'u ta kɛ a bɛ tontigiw ka fini don maliyɛnw don sɛbɛ la ni silamɛw b'u ka fɛn kɛ a bɛ silamɛw ka gulokiba don ka taa wajuli kɛ a bɛ chrétien a bɛ bibulu f'u ye a ma wolomali kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ kuranɛ a b'o fɔ silamɛw ye tontigiw a b'an ka laada fɔ olu ye wa n'a bɛɛ f'i ɲɛna i bɛ sɔn n'o tɛ Corona Jalo jifu dɔw bɛ yen olu fana kuma bɛ silamɛya yɛrɛ kan Yusu n'i y'o dɔw fana mɛn tiɲɛna a bɛ maa hakili wasi dɛ a gundo caman bɛ yen o tɛ ka fɔ anw ye o diinɛ in yɛrɛ kɛ bɛ fɛn dabirilen de ye an ma i b'a dɔn an ka Mali wajulikɛla dɔw bɛ yen wajulikɛla nucléaire ninnu moro olu tɛ min b'u arranger olu b'o garder mais min tɛ to ala ta yɛrɛ wala n'o tɛ o bɛ bɛɛ kan o bɛ bɛɛ kan mun ta hako filɛ nin ye o cɛ u y'o dogo an na yan mɛ kɛra an kan dɛ mais ne ka seku kun y'o fɔ ne y'a mɛnna dɛ Cheikh Tidiane Diallo ale ye muta in kuma fɔ anw ye a mɛnna a don kama an bɛ Baba Sila ka misiri kɔnɔ zone industrielle la sanfili la Imam Baba Sila ka misiri kɔnɔ ale ye a ɲɛfɔ ne ye nka waati kama ne tun bɛ sira k'an prononcer awɔ a waati nin kama n'o tɛ Cheikh Tidiane ne ka seku don a dalen filɛ Badilabugu a bɛ muntaha a b'a gundo d'i ma foyi t'a la dɔw bɛ muntaha 7 na o y'a sɔrɔ anw t'a kalama yɛrɛ cɛ mɛ kɛra an kan han an fana t'a fɛ yan muntaha an k'an ta vitesse ka k'u la kɛ
ala ko so bro sebe yuma ga sebe do anya bo le pus ko do angoni bado na ngwa mi muntaha ni bana mi muntaki o bana bala de ami muntaki yusu educateur renouveau maleta ni educateur ta ibaye ka foko am asam maka ale be Niger ikado ka fo woro duga club ya mvambe yusu bayi ka fuko malide nyane ne meedi yoro ina de malide keme woro yusu kube la jaba kono ni jawde be ka fulufulo kuna foni jerinsira ufe mi nyi kado ka fo kuna foni jerinsira o jamu be ka fulufulo ku kembe ka kule ka bo ku lu sigi mbe Niger dugukolo ka nga ikado la jaba ni boneni sangala bachi de utaye malide am balema munumbi ku ba nyini franje fanga manye mo fe ka ferende bali beke ko lu na ufasola note la jaba dan utaye Usman Daw ale ni se fasiri educateur kono bi yusu akoko minye ka jabi di nununga kulekana akaja minye malide unye nulube kado koka ko conseil des ministres no ministre ga Jeremy na kera juma temene janvier kalon kle woro bafla ni mwani sabasa o jere semve ministre minye shine do anga jamana de munun sile do koka yusu ayikmata ka bi jamana nyema nyekoro alle ni ka do gouvernement no fanga anyekoro ko malide keme woro u bela jele ben yoroko voli na no ye asam maka alle be Niger na konala ku degune do bi la jabani degunde utaye ku ye kulebo minye ikado ministry so minye shine tukarange kungonya na bolima ayini kuma boka bi ikado ku jere kere ka wati mina akunde ku ka labedi dabali do tige ya sa usika do nunji koro chugomi yusu kibaye ka fuko malide chaman bi ku ya jira ko do re fatura kungoni minafe ani ka do furandanya fargwanye dika do fatu ambe do ke ala ku dayro nema ala ka ika do jigero be arjinema yusu ko ko la hala ingonnala ku be wele bo ubentana goshini ka kule ka amfana bo ka jira ka fuko ministry ika do ka fo aka wuli ka jo semve ayuka kuna vone mimbi fanganye koroko fangata kata bala okulu ka wele kunye jumenye minyi ka do ka fo jamana deun ube la jaba mi ngono ko kule ka bora wati dola ko tiere la ministry so ka uye musa ka bo ni ka odi kata di nunu ma ku ka do jigi koro fe mimbe ika do dumuni ani ika do fura ani ji okovo ko nga ko o musa ka mi ndira ko tunganga be klemu ngambo nyongo ma ko gouvernement ko ni yoke haka ja ku yu kandivana ogbele ya beni mamununga uka ferene de walu tige jona ya saka do nujigi koro ubisaka faso la soro chugomi ka boni la jaba konnala ay wako ni ikado ka fo Niger tafo ko nyina tige Guinea Equatorial jamakulu fana ko yusu ko malide mi mbe kaso la ebi wa mine ko jugu ya fana na ka tese ga danka ba ube mi ngalama ubode funote utire mi ngalama ko de kacha wakuba ulu fana be kule kambo ka wele bla franje fanga manyema uma ani gouvernement uma ku ka laje uka ferene de betige nunu bella halamina ukamina yorola ani kasobo nunu konna la ko adamadeya mine chukotede wagwele ya badie debu kambi Guinea Equatorial ani Niger malide munumbe ni yo lukule kanye yusu Usman Daw kera ujigiye ninga fasire indicateur de renouveau konna la angera la seddaye ukabidon bolido muro minyes le semana watara aidra muro ale ye kado minyi maisa ale pe Guinea Equatorial muro ale fana jijale no kosebe wallahi ale ni kasum gonate kuma be abe wele bra ko ikado ko malidum be ku be gwele ya kono ka be kera seben kolosi seben jatemine ko contrôleur de pièces o document contrôler des flecs anu bese kaso la ire wanyina kembe ko kuma na ko wele blale do ferene de wali gatige nunu bela jele nye Niger tawo Guinea Equatorial tawo jien fa wore fe malde be gele ya fe na ngani ni ku lasoro ku donc ku haju do ku jamakulu dado ka ferete ke obi faso lasoro chugomina note ko ni duga ma shuga ko duga kana fo duga bo ma shuga duga fo de duga bo an shuga nunu ya mbale ma wi tara hine nyini a hine dum mina so de fana o yusu na ya mirola anganga je ka fara nyonga gwele ya mimbuka ka fere nyina ala ni alaka je alaka noya alaka finya boda kuyi unyumanse amaya binyo ande bitanyongri anga nyongri